Lamɛnbaa ni filɛlibaa cɛ n'a muso denmisɛn ani maakɔrɔ o foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma bi ye mardi ye n'o ye utukalo tile 9 ye san 2022 bi an wulila ka se honorable ma tuguni honorable Abubakar Fɔnba n'ale Korema porte-parole ye CNT membre do ani Korema vice-président fana premier vice-président do kana ɲininkali dɔ tɛnkun a la ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ o ye an nisɔndiyalen dɔ bi ka d'a kan an ka finitigilakaw ye armement dɔw sɔrɔ bi an bɛna na ɲininkali tɛnku Fɔnba la armement minnu dira an ka finitigilakaw ma bi armement modèle jumɛn do u nafa ye jumɛn ye n bɛ se ka continuer i bɛ se ka foli kɛ fɔlɔ. D'accord donc n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kɛnɛmatoya na anw ye wasadenw ye ni an bɛ kuma minnu fɔ an b'u fɔ k'u peser kosɛbɛ k'u bɛrɛbɛn armement ko kuma il faut que yani an ka don a kɔnɔ an bɛ tasibila kɛ ka taa golomasiri taba minnu n'olu bɛ ka sa Mali ko la Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se polisi minnu fɛnɛ n'u ye attaque sɔrɔ Kucala k'Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na civil minnu fɛnɛ tora Mali ko la Ala k'u dayɔrɔ suma armement in i y'a fɔ cogo min koba de don nin ye ko belebeleba de mɔgɔw tɛ ko mun ɲɛdɔn sabula n bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen k'a faamuya k'a fɔ armement in nana okumu min kɔnɔ an ka to ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye an bɛ k'a fɔ ko refondation armée fɛnɛ ka refondation de baara dɔ ye nin ye n'i nana jateminɛ kɛ a fɔra ko la refondation de l'armée malienne de défense et de sécurité du Mali a sigilen bɛ fɛn saba de kan a fɛn fɔlɔ battre et gagner les guerres ka kɛlɛ kɛ ka se sɔrɔ jugu kan a filanan ça c'est créer les conditions pour une paix durable et juste avec toutes les filles et tous les fils du Mali. Qui veut la paix prépare la guerre. Donc, labɛn kɛ labɛn min ni maliyɛn cɛman n'a musoman bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ n'a bɛ kɛ hɛrɛ ye Mali yɛrɛ ma c'est-à-dire pour que hali kɛlɛ yɛrɛ kana kɛ ni mɔgɔw b'a dɔn k'i ka armée bɛ se ko la o tɛ kɛlɛ tigɛ la ni mɔgɔ b'a dɔn k'i ka armée bɛ se ko la maa tɛ kɛlɛ tigɛ la a sabanan ça c'est refonder l'armée professionnelle faire de l'armée une armée professionnelle une armée bien engagée une armée bien entraînée une armée avec un bon moral propre au peuple dont ils sont issus c'est-à-dire ka sarasu dilan sarasu minnu b'u ka baaraw dɔn minnu n'u u ye sarasuya labɛn yɛrɛ cɛya kɛ a cogo bɛɛ lajɛlen na hali ka an ka Mali yɛrɛ taabolo kɔrɔ kɔnɔ ka u labɛn fɛnɛ ka kɛ maa ye maa minnu bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn n'u bɛ se kɛlɛ kɛcogo la ka miirina d'u ma miiri min ye sarasuna miirina ye ka sanga ka bɛn ni Mali yɛrɛ ka malidenya ni malidenw ka kanu ye donc avion ninnu nana o cadre de kɔnɔ avion ninnu a bɛ fɔ de ma ko soutien aérien maintenant n'i ye jateminɛ kɛ avion minnu yira la o la o dɔrɔn tɛ avion caman bɛ yen an y'a mɛn ko 6 don 6 don non avion ka ca 6 ye 6 de yira la o la mais a bɛ n'o tɔ dɔ kɔfɛ mɔgɔ t'i fan bɛɛ fɔ n'i tora k'i fan bɛɛ tɔgɔ fɔ i laban b'i yɛrɛ neni awɔ mɔgɔ t'i fan bɛɛ tɔgɔ fɔ dɔw b'an bolo an b'olu dogo yen fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ avion ko la i ye Kaza mun ye avion Kaza avion de transport n'ale bɛ fɛɛrɛ kɛ ka minɛnw ta ka taa dugu la dugu min ni mɔgɔw tɛ se ka se i n'a fɔ sa ka minɛn bɔ kuran minɛnw ni ji minɛnw ka bɔ yan ka taa Gawo ka taa Kidali ka taa Tombouctou ka maa baden cɛ fo maa 50 ɲɔgɔn ko avion transport o nafa ka bon kosɛbɛ o ye fɛn belebeleba ye ale bɛ se ka fɛn caman kɛ o ɲɔgɔnna de 2 kun b'an bolo
ni an filana ni an sabana ye kelen mun sanna i bɛ ka taa na an ye kelen san an yɛrɛ ye ni filanan fɛnɛ sanni donc ni ye jateminɛ fɛnɛ kɛ tuguni i bɛna ye k'a fɔ avion dɔ bɛ nin na min nafa ka bon kosɛbɛ n'o avion bɛ tali kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Sukhoi 25 Sukhoi 25 i b'ale avion dɔn n y'a tɔgɔ mɛn avion ɲɛnɛma ba de don avion min n'a bɛ se ka boli 1000 km à l'heure ale avion a bɛ fɔ ale avion de ma ko avion d'attaque au sol a bɛ kɛlɛ kɛ dugumana na c'est un soutien aérien a bɛ sanfɛla fɛnɛ baara kɛ et ça lutte contre les chars avions anti-chars n'i ye jateminɛ kɛ avion in na i bɛna ye k'a fɔ ale avion kelen armement b'a la armement type 2 de b'a la canon dɔ bɛ sigi a kɔnɔ o canon ye 30 mm o canon bɛ se ka 250 obus fili bon o bɛɛ kɔfɛ a bɛ se ka fɛn mun ta avion in kɔnɔ o bɛ se ka taa 4000 kg na bombe b'o la roquette b'o la ani missile anti-char fɛnɛ b'o la mais pilote kelen de bɛ avion in kɔnɔ dɛ pilote kelen de b'a boli pilote kelen dɔrɔn de b'a boli c'est monopilote de don ale ni L u ye min fɔ ko L39 ale n'o tɛ kelen voilà ale pilote kelen de bɛ nin bɛɛ kɛ a bɛ surunya dugumana na a bɛ chariw gosi cogo min a bɛ missile fili ten wa a bɛ se ka poids ta fo 4000 kg wa a bɛ boli à 1000 km à l'heure kilomètre ba kelen heure kelen kɔnɔ an y'o joli sɔrɔ kelen yira la o la mais min b'an bolo o ka ca kelen ye n b'o fɛnɛ tɔ to an bolo i ye bɔ avion kelen na diɲɛ bɛɛ en 2022 diɲɛ bɛɛ kɔnɔ avion minnu avion wɔɔrɔnan de ye ale ye minnu ɲɔgɔn tɛ kɛlɛ la 6e avion dans le monde avion de combat la donc ani maramafɛn tɔ minnu bɛ yen ni avion ninnu minnu sɔrɔla bi a spécificité ye mun ye ninnu bɛ jugu ye k'a fɛsɛfɛsɛ k'i bɔ ka bɔ ɲɔgɔn na k'i bombarder u bɛ se ka sunya i la ka fɛngɛw kɛ mais nin kɔrɔ de ko dɔ farala an ka flotte aérienne de kan donc jigisigiba de ye nin ye i ye kɛlɛ minnu kɛra Tchit avion in bɛ gosili daminɛ depuis bi a bɛ baara daminɛ bi a bɛ yan e ma ministre ka kuma mɛn a ma fɛn na ko n'i y'a ye u m'a bɛɛ ye ko dɔ bɛ baara la ka ban o kɔrɔ ye Tchit libérali ko wagati ko dɔrɔn de don comme an bɛna an da don Tchit ko n'an da sera o ma n b'o ɲɛ fana donc an bɛ min fɔ dugu dɔw bɔra k'u ka armée yira olu yɛrɛ ka jate la ko armée b'u bolo ni armée b'e bolo Faransi bɛ e fɛ est-ce que armée b'i bolo mais an y'an ka armée yira mais Faransi tɛ an y'o gɛn wa irisiw fɛnɛ tɛ yan dɛ irisi minnu bɛ na u bɛ na ka na an ka mɔgɔw kalan minɛnw de la wa pilote minnu ye baara kɛ bi ka manœuvrage yira la maliyɛnw de don u taara kalan de kɛ wa avion tɔ minnu bɛ yen MI tɔ minnu bɛ yen a dilanna de k'a bɛn Mali ma nin ye Mali ta ye k'a dilan ko nin ye Mali ta ye k'a d'an ma k'a adapter an na donc o de kama an bɛ ministre an bɛ Asimi fo kosɛbɛ mais an bɛ ministre Sadio Kamara fo o de la Korema ko ko constitution kura natɔ min filɛ an ka sɛbɛn constitution kɔnɔ ko le ministre de la défense et de la sécurité chargé du commandement de l'armée a kana kɛ civil Mali kɔnɔ bilen an ka sɛbɛn constitution kɔnɔ a ka kɛ armée dɔrɔn de olu de b'a ɲɛdɔn olu de b'a ɲɛdɔn i bɛ taa civil ta k'a bila u bɛ taa an ka maramafɛnw ta k'u feere a dɔw ye franc-maçon ye u kalelen bɛ Faransi tɔgɔ n'a jamu de la e b'o bila i ka ministère la a b'i ka minɛn ta a b'a feere franc-maçon e ma ye o tɛ sɔn an ka kale a fɔra ko an ka kale Bible kan ou bien kuranɛ ou bien boli kan an ka danna e ma o tɛ sɔn o kɛra problème e b'a dɔn kun min na o tɛ sɔn parce que u y'u kale Faransi de ye k'u bɛ Faransi ka baara kɛ e bɛ kale ko fila kɛ yan sinon explication foyi t'a la c'est des francs-maçons an tɛ mɔgɔ bali ka franc-maçon la dɛ mais ni kaleba ye o tɛ kale o
ni ko afin ki kale kuranɛ la diɲɛ fara lara ka tu kale parce que taru kale faransi kama mettez au fond en kuma na Ahmed Bagayogo nana 367 jeunes intronisés Bamako yan non ku ke franc-maçon avion spécial a tagana o klebena wado munu formé la wado liti be ngolo anti mogo bali min ka di ko kede mais hanga jamana inde ticia donc kama anko ministre de la défense aka sebe Mali constitution kono aka na fale aka ke trasu droit kana fale donc ni cérémonie badi mi ba to bien mo ba do ko Mali be classe mun na 600 a kun fene o kana na ko kono kan armando dugo ko san pour que donala comme ba no fe ko chamana u deserana wala na ko bom do dugo le mambole na fo iraki ci chomi u bina an ci te me fe mo kana yoro informer ko se atimi kunlo ba kandala Sadio bado abe min fe Sirasu bado min fe u kana nga marama fɛnw yira akorte ko be ka marama fɛn exposer akore yana ko ta galon dana kanyi missile do san ou bien bom atoko migi bambulo kana nga dugu ci amba yira wala munu sana kuma yende de tawo mo chama yara ko missile de me kan missile do so bien voilà kuma yende et puis jamana den ka don ko wari imbe ka don minawna on ta inte avion ka ta sa ka to adisiga atsega wuli blende carton te ne de mun blende carton sa nu keleme ka bulikata jamana ko ka ni te blende carton de arma ma mun bala ka san juru konte mun juru e ma Sadio Mahamé partenariat gagnant o de kan me ministre des finances sanu Alfousseni Sanu ba fo ko sebe Alfousseni Sanu mi cours de Alassane Dramane ma lui il est professeur en économie mais Alfousseni est professeur en cash wari wari kan ga labara chogomi o ma ko 2 semaines ko Mali ba yere yinia mais bien me chogo me ama kalo wolum lage investissement na bi Mali be ka fen mun soro kolokolo do donc a fene kan ga fo ko sebe war de du gagnant ibita soro amanta soro wala fo de ma ko diɲɛ kɔnɔ I ka sɔrɔ do I ka jamanadenw ni saya cɛ donc an bɛ se ka min fɔ armement ko kan ok o ye nin ye aya m'a ɲini an filɛbagaw fɛ hali bi a ye dɔ fara partage kan honorable Fɔnba an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sira ninnu ko ninnu tɛmɛnen kɔ bɔlɔlɔ siraw kɔni minɛna k'olu inondé k'a fɔ ko an ye L39 min san ko année 60 taw de don ko kɔrɔlenw don o bɛ se ka jumɛn fɔ o la bon I b'a fɔ ko année 60 ta tɛ ko guerre 1914 olu ta de don I bɛ ninnu mɔgɔ ninnu dɔn minnu dɛsɛra ka avion san k'an ka avion dun n'u bɛ kaso la an bolo olu nɔfɛ mɔgɔw de ka kuma in de wa bɔlɔlɔ caman bɛ Ivoirien caman b'a la dɛ Ivoirien caman bɛ Ivoirien fɛngɛni caman bɛ mɔgɔ caman bɛ Ivoire ka drapeau ni ka commentaire kɛ n yɛrɛ hali u caman ka fɛn Ivoire ka drapeau b'u kan I b'a olu bɛ nin kuma modèle ninnu fɔ I b'a fɔ ko Mali ni Ivoire bɛ ɲɔgɔn na Mali ni Ivoire tɛ ɲɔgɔn na Ivoire population ni Mali population an bɛɛ de ye kelen ye ko min bɛ sen na dɔrɔn Ivoire ɲɛmɔgɔ de ye ko dɔ kɛ ko min man ka kɛ diɲɛ kɔnɔ wa kelen b'a responsabilité ta il faut pas que mɔgɔw ka don o jeunes ninnu na quoi u ka bɔ o kɔnɔ quoi mais ni preuve bɛ min bolo I ka na n'a ye sinon bɛ min fɛ na jamana denjugu ayi ni Ala ye denjugu d'i ma hali yɛrɛ a b'i faga Ala ye muso min da diɲɛ kɔnɔ ni silamɛ musoba don diɲɛ kafiriba de bɔra o muso la donc an kana jateminɛ kana bi nɔ ko Mali denjugu tɛ bɔ Mali la quoi o yɛrɛ de ye diɲɛ ta la denjugu bɛ fɔ barika de t'u la wa barikantanya u bɛ t'o kɔnɔ wa u tɛ k'u yɛrɛ fɛ u tɛ kɛ mɔgɔ fɛ panpogolo de ye olu ye donc kana o jati quoi I m'a ye ne tɛ olu ka fɛn yɛrɛ commenter jamana min kun bɛ yen hali avion kun t'a bolo f'an kun bɛ don MINUSMA ka avion kɔnɔ o ye avion sɔrɔ a ko 1960 1960 tɛ o 1860 de don donc k'u jɔ an ka dɔ mɛn n'a kɛra mun ye o bɛ n'a sɔrɔ de toutes les manières an kɔni bɛ min dɔn transition kɔni tɛna taa avion dɔ san minnu bɛ taa da disi kan k'a pièce tɛ sɔrɔ ka falen o dun de kɛra Mali la ka taa avion san hali a pièce falen ta hali usine b'a dilan o datugulen don parce que an ye mun fana bolo da transition tɔ kɔnɔ an tɛna taa avion san bilen minnu b'a to I bɛ taa an ka avion bloqué ko parce que ko transpondeur t'a la ou bien o b'a la an bɛ o nɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ donc kana nin si jate an ni Riche bɛ ka baara min kɛ o dɔrɔn de don donc an ka taa an ci fɛ an ka cɛ ok Fɔnba an bɛ don test kɔnɔna na an y'a ye tile filɛ na test a bunnen don
ya tagu bala ka caya mo yɛrɛ kungo ko tesis an kun ye tesis mina ko ka kan ta ye tesis kɔni ale zone de 3 frontières de a ko ma nɔgɔya yala tesis a situation bɛ cogo di bon même fi na tesis la i kana da ko tesis te zone de 3 frontières tesis te zone de 3 frontières don mais à Niger ka bo tesis be Mali de fait mais tesis fam meta bo Niger o ye kungo kɔnɔ badi baji kɛnɛ ba dɔ yɛrɛ b'a la ye o kungo kɔnɔna in ka jan kojugu wa fan bɛ Burkina o fɛnɛ ka jan donc kɛnɛjalan fila don désert fila de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa Tesit kan kɛ donc c'est quand même bɛ union des déserts de la ani Gao fɛnɛ ka jan dɔɔni Tesit attaque i bɛ mun jateminɛ a la ani Mondoro bɛɛ kelen wa attaque in kɛra Tesit Faransi de don kana siga la tɔgɔ di n ka tɛ ma u t'a fɔ ko prévu wa awɔ ne prévu di ma sisan sango Faransi don Barkan ni communiqué dɔ kɛ k'a to Niger Jamena a communiqué la u y'a fɔ k'olu tun bɛ Gao le 6 août k'u ye terroriste dɔw faga Gao ko terroriste minnu bɛ k'u tɔgɔ da silamɛw la e Barkan e kan k'i to Jamena e bɛ taa communiqué kɛ Jamena mais e nan'o kɛ Gao e y'o kɛ Gao le 6 le 7 Tesit attaquera Marakala zone tɛ fila ye Binajan don o Tesit dun attaquera cogo min na drone de reconnaissance fɛnɛ de nan'o kɛ awɔ an ye drone ko kuma mɛn maintenant fɛnɛ aw ka Faransi aw kan ka wuli aw kan ka gɛn bɔ ka bɔ Mali la le 17 août kan ka taa ka bɔ yen bɛɛ bɛ Niger ni Mali cɛ dɔn wa attaque in labɛnna Niger de a ma labɛn Mali kɔnɔ a labɛnna Niger de attaque in labɛnna Niger attaque fan dɔ bɔra Burkina fɛ n bɛ fɛ k'i hakili lajigin e b'a dɔn kun min na u taara Blaise Compaoré nɔfɛ yan Blaise Compaoré ka lettre ci k'u ka yafa deli catiri bɔ dɔrɔn de don awɔ a ko ten ka Blaise to fanga la e delila ka terroriste ye ka Burkina attaqué Blaise nalen ni sisan cɛ u bɛ ka attaqué yan Blaise nana ɲɛfɔli de kɛ Damiba ɲɛna sisan donc n'u bɛ jɛ min kɛ u k'o jɛ kɛ Burkina ka bɔ a ko la donc i ye ko ye sa awɔ bon Tesit janfan Faransi ka janfan de don ko dilannen don wa ale de tun b'a ko ju la fɛnɛ i b'a dɔn ko plus de 600 véhicules de nana Tesit kan attaqué yan c'était pour que n'a minɛna directement an ka armement mun nana a kun armement kunbɛnli bɛ kɛ fu ye n'u kun ka nin baara ɲɛna le 6 Faransi ko k'ale nana le 6 a dabɔra a kama de pour que Assimi ye réception min fɔ o baaraw kɛ ka tiɲɛni don fo mɔgɔw ka tigɛ armée la o de kama n k'i ma n ko armement ye réception ye fɛti ba de ye u y'a essayé k'a bali cogo bɛɛ la hali n'i taara yahoo.fr kan tuma min na armement ninnu tun bɛ ka bɔ i tun tɛ se ka don u y'a bɛɛ bloqué taa i ka taa ɲininkali kɛ i ka wagati la ye n ka cɛ Tesit ko Faransi don mais Tesit ta in kɛra yɔrɔ min na n ka ni MINUSMA ka kan man jan munna MINUSMA ma intervenir pourtant Tchadiens de b'o yɔrɔ fɛnɛ la MINUSMA b'o yɔrɔ la MINUSMA b'a yɔrɔ la munna o ma intervenir olu dun ko k'u bɛ yan nɔ anw kama c'est l'un des motifs ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali la n ka cɛ n bɛ min f'i ɲɛna minnu ye Mali mara autorité minnu ye Mali mara kɔfɛ o ye Mali janfa dɛ raison foyi tun t'a la ko Mali ka bila chapitre 7 la Nations Unies ka chapitre 7 a tɛ justifié mais raison fila f'i ɲɛna o de b'a to jamana bɛ bila chapitre 7 la a fɔlɔ n'i ka jamana si c'est une menace internationale de sécurité ani ou bien menace régionale
ni Mali est menace internationale ou bien n'a kundu est-ce que Burkina Faso to est est-ce que Niger to est est-ce que Nigeria ka Boko Haram fene te o wa mais muna oluma bla chapitre 7 là on est blara là faut qu'on a que quand tu bois là ka klaka na an ko ke o kalmun kala tabaga sara ko kalmun kala tabaga na ba fuma ko le pen order au niveau de du conseil de sécurité au France au Royaume-Uni et des États-Unis ulu fere be ministre ma ka fait ko fe ulu de an kalmun kala tabaga de rédaction ke ka fait sebe wa ko ko mana ka le de bo mission be organiser ka table président oro nga cɛ me deli ko fɔ ni fagali bana y'i minɛ ko furakɛbaga bɛ bɛn muso kamalen ma o min ye dɔgɔtɔrɔ ye est-ce que e bɛ b'o la i tɛ b'o la dɛ donc pour te dire que filanan accord d'Alger c'est un accord intermalien donc an tɛ se ka bila chapitre 7 la accord d'Alger kama donc Mali ka chapitre 7 a justificatif ye jumɛn de ye sa alors que chapitre 7 est mis sous tutelle ministre Mati a Mali ka yɛrɛ kama les 49 mercenaires de la Côte d'Ivoire waa jukɔrɔ a kɛra ivoirien de parce que farafin do mais ni allemand kun do ministre ma kun bɛ jɔn ala fɔ k'ale do o de kama n ko Mali kana kɛlɛ bila les 49 mercenaires an tɛ joko sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ nin kan négociation tɛ yen non maintenant n'a qu'un balimakɛ cɛman Hubert m'a jaabi n y'a ka interview dɔ ye kɔsa in na ko mercenaires bɛ Mali la mais ni hɔrɔnya ye tiɲɛ ye a fana kan ka Côte d'Ivoire ka mercenaires fɔra hali n'i bɛ Alassane Dramane fɛ yen e ko mercenaires bɛ yan i ɲɛ m'a ye dalu t'i bolo en tant que responsable politique i bɛ t'i sigi ka émission dɔ animé ko il y a les mercenaires au Mali fanga mana ko gaya cogo kana galon da i ka jamana la sa mais i bɛ jamana min na n'i dogolen bɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire ye an y'olu bolo de minɛ a minɛn kɔnɔ ka maa 49 i t'o fana fɔ o tɛ kɛnɛkan ko ye u ma minɛ yan k'i t'i sigi bo kunna k'i tereke a la e ma se k'o fɔ i bɛ ka fɔ ko mercenaires de bɛ yan ça c'est un mensonge d'État a bɛ se ka poursuivi nin kama a ka prévu jira ni mercenaires bɛ yan parce qu'il est malien on est tous des hommes politiques nous n'avons pas le droit quelles que soient les divergences politiques ka fɛn fɔ i ka jamana ma i ka jamana ni min man kan c'est pas normal il est responsable politique moi je suis responsable politique ale bɛ se ka kɛ Mali président ye ne yɛrɛ bɛ se ka kɛ Mali président a bɛ se k'i présenter ne yɛrɛ bɛ se k'an présenter mais ni jamana ko kuma bɛ fɔ nous en tant qu'homme politique de la nation o jamana ye charte min di an ma charte des partis politiques a bɛ sauvegarder l'intégrité de ko fɔ tout parti politique doit sauvegarder l'intégrité du Mali et en disant que mercenaires b'an bolo c'est une atteinte à l'intégrité du pays parce que le mot mercenaire n'a tara k'a don ba la ça oblige les Nations Unies ka doctrine R2P article 138 article 139 k'a don ba la pour attaquer le Mali n'a kɛra jɔnni ka jamana se attaque ma kuma dɔw bɛ yen n'an t'a portée mesurée an ka fɔli dabila parce que la portée du mot mercenaire la confirmation de dire qu'il y a mercenaires dans un pays n'a t'i bolo c'est exposer le pays à la responsabilité R2P doctrine R2P des Nations Unies d'attaquer ce pays c'est grave n cousin dɔ de n sinankun don mais a ka nin kuma in ma ɲa a ka nin kuma ma ɲa surtout an bɛ fɛn fɛn fɔ an ka fɛn bɛɛ fɔ mais n'i ko ko minnu bɛ jamana kɔnɔ k'u ye mercenaires de ta o kɔrɔ k'u ye mercenaires de ta mercenaires de bɛ k'olu yɛrɛ lakana donc olu tɛ ka jamana lakana bilen la réponse c'est entre hommes politiques an de bɛ ɲɔgɔn jaabi nin fana la o kun ye entre parenthèses donc pour te dire l'affaire Téchite Faransi ka continuité de don ka Mali attaquer
Franci to ye mun ye nin bɛɛ kɔfɛ les francs-maçons u ye minnu intronisé yan a n'a cɛkɔrɔba minnu bi yan olu de bi yan sisan u bɛ fɛ ka Mali de détruire au profit de la France parce que u kalela de k'u bɛ Faransi de dɛmɛ o de kama n bɛ segin k'a f'i ɲɛna n'i k'u ma k'an ka kale kuranɛ la walima Bible la walima fɛn wɛrɛ la u tɛ sɔn parce que u y'u kale déjà k'u bɛ Faransi ka franc-maçonnerie la k'u b'o don ba la. Fɛn bɛ k'a fɔ ko le Mali est un pays laïque kan ka na kali kɛ taa bɛɛ sɛgɛsɛgɛ c'est des francs-maçons parce que u ye kaleli dɔ kɛ kaban e kɛlen ko k'i kale e la an ka constitution 92 jateminɛ kɛ je jure tu jures au nom de qui ou au nom de quoi il jure au nom de la franc-maçonnerie mais Ala tɛ fɔ a la sinon ni e ye silamɛ n'a fɔra k'i kale kuranɛ kan ko parce que i b'i kale kuranɛ kan jamanadenw bɛnna min kan n'o ye constitution ye ko k'a don ba la kɛlɛyɔrɔ bɛ min n'i y'i kale Bible kan ko jamana ka sara sunba k'i b'a don ba la kɔrɔ de k'i bɛna chrétien don ba la n'i y'i kale bolisɔnna ma ni kala ka boli la k'i bɛna jamana ko dɔ kɛ e bɛ ka boli don ba la i bɛ k'i kale papier dɔ de kan n'i ye min bann'o ma a y'a kale ka tɛmɛ de o kale ka tɛmɛ de donc tɛ fɛ ka kale ko fila de kɛ parce que n'o kɛra o bɛ ye donc on peut faire de utiliser en dernier lieu que jamana déstabiliser et mais on peut vous le mettre coup droit 20 et 30 na 20 et 30 na il faut que le président gagne les canons de la guerre ni zana mi fiena d'abord e muso kamale o de ka bana furake ba abi fakake oui mais be ni formation mi ba don e mamunu nga fanga minɛ la d'abord olu be koroku be e ladi u be bla nyumana e mami nga fanga dafi kan i yɛrɛ négate k'i fɛ fo ka t'i sa a b'i bila ko de la min b'i coro don o don o ne ladilibaga kɛra o ye o t'i faga e mami nga fanga minɛ la ko ka tila k'e ladi k'a ka ɲa e bolo a b'i ladi de a ka tiɲɛ i bolo o de y'ale sago ye e mami nga fanga dafiri n'o ka mɔgɔw b'e bolo ko le ka kuma ɲɛfɔla ye jamanadenw bɛ tigɛ i la parce que u t'u yɛrɛ ye o mɔgɔ ninnu na kuma in ye nin de kuma n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na donc bana i fagali bana b'i la k'i muso kamalen y'i furakɛ a b'i faga dɛ o kamalen min ye dɔgɔtɔrɔ a b'i faga parce que a mago b'i muso la muso in ye jamana in de ye muso ye jamana de ye maa min mago bɛ jamana la e bolo parce que e bɛ k'a mara o man d'a ye a y'i kɛ criminel ye k'i kɛ coup d'état kɛla ye k'i kɛ maalankolon cifaya bɛɛ ye e bɛ tila k'o de ta o bɛ e ladi k'e bilasira e bɛ taa min o baara caman de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ yan bi mais u tɛ se parce que duwawu donna jamana ye donc tɛsiti ko janfan yɛrɛ yɛrɛ de don armée kun janfantɔ don c'était pour démoraliser k'a fɔ monter en puissance de l'armée c'est pas vrai a ye taa n'aw yɛrɛ ye bon n'o kun kɛra dɔrɔn mɔgɔw bɛ tigɛ o la yɔrɔ min na dɔrɔn u bɛ wuli Bamakɔ kɔnɔ yan k'u ka baara kuntan daminɛ o ka fara makɔrɔ k'a fɔ ko fulaw bɛ ka faga kan i tun bɛ dɔw fana wulitɔ ye n'o kuma ye ka sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn siyako kɛlɛ o tɛ kɛ Mali la yan ne yɛrɛ min filɛ fulamuso bɛ ne bolo Asimi muso ye fila ye Maliki Jaw ye fila ye Félix Armé de Terre ye fila ye gendarmerie ɲɛmɔgɔ ye fila ye Gawowa Kidalo ɲɛmɔgɔw fana ye fila ye n'an yɛrɛ bɛɛ tɛna kɛ fila ye armée ye siyako de ye bɛɛ de bɛ armée kɔnɔ bɛɛ b'a kɔnɔ ye Sadio Kamara o de fɔ a ka kuma na bi ko armée min b'i yɛrɛ ye jamanadenw na o kɔrɔ siyako tɛ donc tɛsiti ko ani Côte d'Ivoire mercenaire ko ani makɔrɔ ka kuma a bɛɛ de ye ko kelen ye parce que ko dɔ de continuité de don jamana in bɛ firi cogo jumɛn maintenant il faut que désormais qu'on utilise l'incursion c'est-à-dire an ka jugu bunte hali n'a taara jamana wɛrɛ kan an ka taa bunte Nations Unies y'o daga o parce que jugu ninnu labɛnna Niger de ka na u bɔra Niger sira de fɛ ka na u bɔra Burkina de ka na donc n'an b'u sɔrɔ yɔrɔ min na an bɛ t'u gosi foyi ye n'a bɛ tiɲɛ min ye a bɛ ko ye munna Faransi taara i daga Niger a dabɔlen de don a kama o ka t'i da an ka soforokun na e bɛ ɲuman kɛ yen munna a ma taa Côte d'Ivoire munna a ma taa Tchad d'après mon frère Seydou Mar n ko Tchad de y'u daga yɔrɔ yɛrɛ munna u ma taa yen munna u ma t'u sigi yen munna u taara u sigi Niger ka sɔrɔ hali a ma diya o population ye a dabɔra de ka Mali déstabiliser marakala zone tɛ fila ye binajan de don u ma jɛ an kɔ hali bi non u ma jɛ Mali kɔ mais ninnu bɛ jɛ Mali kɔ n ko Mali ka hɛrɛ ye ninnu ka bɔnɛ de ni Mali lafiyara san o san Faransi bɛ tɔɲɔ u bɛna gɛrɛbuya kɛ Mali la yan n'i y'a mɛn u b'a fɔ ka jeunes chômeurs ka wari ta ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ an ka sanu maralen de b'u bolo yen
o de kama an ka wari k'an yɛrɛ ta ye an ka baara k'an ka kan na an k'an ka sɔrɔ bɛn an yɛrɛ ma hali minnu bɛ bɔ yan donc kɛlɛ in b'o de la donc ni mɔgɔ min y'a faamuya a ye tɛciti ko bila ni minɛn kɔnɔ ok an bɛ fɛ ka tɛciti attaque bɛ kɛ n y'o de fɔ Sadio Kamara fɔ a ka kuma na a ko armée bɛ ne ka kɛlɛ kɛ ka gagner o kɔrɔ tɛ ko armée tɛ attaquer Sampere ma jigin Maison Blanche kan n'o tun kɛra Mali dɔw la o ko non k'an ka foyi sécuriser tɛ mais y'o mɛn mɔgɔ da Sampere jiginna Maison Blanche kan ala tɛ sunɔgɔ la ko u kana dabila bani Mali ko wa bɛɛ kungo t'i yɛrɛ bolo wa wallahi n'u m'a dabila u ti mun kalama Mali ka armée kɔfɛ Moriw ka kɔlɔsi de bɛ yen Moriw ka kɔlɔsi kɔfɛ bamananw ka dɔnniya de bɛ ka baara kɛ bɛɛ bɛ ka i fasiya de don ba la sa Mali ko kama an b'i to i ka palais kɔnɔ i bɛ bo kɛ i t'a dɔn i y'a kɛ cogo min parce que sisan maliyɛn bɛɛ de Mali ko de nege donna bɛɛ la bɛɛ wulila k'i jɔ somaw karamɔgɔ min bɛ se min na bɛɛ bɛ k'i seko kɛ sisan a ma daminɛ dɛ n'i ko k'i tɛ fara Mali la bilahi i b'a ye o de y'a to dangadenni minnu b'a kuma ninnu na k'i attaquer jamana in na a caman bɛ sa cogo jugu dɔ la hali i tɛ bɔ a kalama parce que a t'u ni fɛngɛ wɛrɛ cɛ bilen min bɛna k'u la o bɛna y'u ɲɛ na yɔrɔ u t'a k'u dalen tɛ ko la ala kana tu i ka da ko la i bɛ da ko la ni ko y'i sɔrɔ i b'a dɔn ko bɛ yen ala ye ko bɛ yen kow ye wulibaliw de ye fɛnɛ ye nin fɔ dɔ b'a fɔ n'an tun bɛ se na nin tun bɛ k'an na diɲɛ taa ne de y'a f'i ɲɛna Faransi usine tɛ yen États-Unis usine tɛ yen min jɔlen tɛ turabuden kan ou bien ala tɔgɔ dɔ kan a tɛ yen u b'a don anw de kun ma ko a kana da ala tɔgɔ la a usine tɛ yen n bɛ preuve d'i ma fɛngɛ horoscope jɔnni fɔrɔlen don horoscope la ka tɛmɛ bɛɛ kan olu tɛ yan géomancie jɔn don olu tɛ yan ninnu ɲɔgɔn baara jugukɛla tɛ wa hali u ka indépendance don u ka ko u b'a bɛɛ calculer avec les signes zodiaques ni Saturne ni o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin don na an kana nin kɛ nin don an ka nin kɛ an de b'an ta an kun fɛ don dɔ la n bɛna nin développer ye pour que k'a dɔn même le fait de prendre le 22 septembre comme notre fête nationale an man ka sɔn n'an kun y'a jateminɛ kɛ ka signes jate ka fɛn caman jate ka lolow bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a n'a bɛ bɛn wagati ni fɛn minnu ma k'a singa ɲɔgɔn ma an kun bɛ miirina wɛrɛ ta mun tɛ nin don ninnu ye n'i ye nin fɔ dɔw b'a fɔ ko somakɛ kuma na i y'i kungo de mais ko tɛ kɛ kun fɛ o ma fɔ o y'a ta kun fɛ mais hali n'a y'a sɔrɔ a jatira est ce que a jati bɛɛ dafara tɔw tɛ foyi kɛ duguma fɛn fɛn jateminɛ u ɲɔgɔn turabudala tɛ u ɲɔgɔn baara ɲɛɲinina tɛ u b'a fɔ anw de ɲɛna dɔrɔn ko tiɲɛ tɛ mais u bɛ nin bɛɛ la ne de k'i ma usine n'u bɛ usine sigi don min u b'a don jateminɛ hali bɛ muso furu don min u b'a jateminɛ u tɛ foyi k'u kunfɛ tout est bien calculé hali n'u bɛ furusiri kɛ u b'u ka Saturne ni fɛn kirikara ninnu zodiac signe zodiac nin bɛ bɛn nin ma nin ye nin ye nin ye nin u b'o bɛɛ calculer k'u ka mariage date fixée k'u ka fanga sigili date fixée k'u ka fɛn bɛɛ kɛ rien ne se fait pas au hasard mais anw de y'an ka dɔnniyaw bɛɛ ta k'o bila kɛrɛfɛ minnu b'o dɔn k'olu kɛ maalankolonw ye k'a kɛ i n'a fɔ k'olu ti fɛn ye n'olu ti fɛn ye c'est pour cela ni Mali ma bɔ conseil des ministres mercredi lama kɔnɔ an tɛ bɔ nɔgɔ la dɛ k'o dabila mercredi araba k'an to a kɔnɔ an tɛna foyi fɛn ɲɛnama foyi tɛ taa a tun bɛ ka faamuya sisan e ma o tun b'a kɛ araba sɔgɔmada fɛ o bɔr'o la o bɛ ka yɛlɛ wulada fɛ parce que ni lakansara sera o y'i bɔlen araba kɔnɔ dɔɔnin maintenant ko araba yɛrɛ de bila an ka conseil des ministres la o k'a bila de jate bɛɛ y'a jira ko kun ɲɛnama tɛ fanga baara tɛ kɛ arabadenw tɛ fanga ko kuma fɔ don ye arabadenw tɛ décision ɲɛnama ta don ye a fɔ ko donma filaw de don bon n'an y'a baga baara kɛ n'an ka dɔnniya ye tubabuw y'an sɔrɔ an ka kodɔnw na yan u ma kurukanfuga sɔrɔ yan o taara kalan université dɔ la Sorbonne o diplôme taara Faransi yan mais o ye mun ɲa fɛn jumɛn bɛ k'o ɲa an ye bi an ka ɲamakalaw bɛ mun dɔn bi an taara université baw kan an n'an ka diplôme sigila ka na jamana ci ni kun y'a ci ni ɲamakala ninnu hali sonyɛni tɛ kɛ n'an t'o don ba la an banna an yɛrɛ la de par complexe ka taa dɔw ka taabolo ta k'o don an na donc pour te dire que minnu bɛ Mali juguya la o ka dabila donc tɛciti ko a kan ka kɛ défense nationale de ye sisan
malien beka wuli anga information di srasuma anga srasu de me kunafoni nyumana denjugu munun bambolo angu nyefu nyana c'est la question de la défense nationale maintenant. Wallahi nye doka intervention dans mes télé là j'étais tellement content ou bien à radio de do anga histoire wallahi nama bo to ka histoire kona foka sante ke fe to ma papier foi te mun daga di farafina là mais pourtant la histoire vraie donnée do ils ont transformé l'histoire de l'Afrique. Mais aux historiens nous avons tout là. Ambolou fene black refe ko lu fene kalo kan folay. Anga vraie histoire, anga jamana tabulu. Façon yemi anga kala an den kuntino be ke den la fleleuni ou te bo foy kalama. Parce que o de be dien kono. C'est pour cela ne ba il faut sortir de la francophonie. Il faut sortir de la francophonie. Ate fo nyaaye. Donc ni kunye ka fengo fen. OK, honorable anya ye ka fo tesit la mo chama bora don era ka fo ko kan era ka jenna na fo min temana ka koro ibeka ka klela ko nyona kera ni fena attaque ni fen est-ce que o tien? Non, o te tien. Il m'a dit pas ka communiquer mais. Aye kan tien ko fo. Aye kan tien ko fo. E nye e mana nye don ka teme nye bokan. O te kuma re munu me ka ni fi ale be te sitia. Dirpa e communiquer min fo bekna nga to communiquer de kono o communiquer kuma dogole mba kono ne o de fiena anye fendo ye mu me dogoli ko fo mbayra ko numa ninka o kelina uri ma ware yake o lutai maintenant anye munye no ba to siria o français communiquer mi kale kumé le 6 août now ale de da o communiquer ka ma do ada de ele ko gibe ni ko ki kumé yoro mina e zoin afro ko tieni ngara ni yoro la ko ke kumé kunu Zoé Johnny. Abana. Voilà, donc, au point nous, c'est-à-dire, moi, vous tafo, guerre qu'on est mis, attaqué, moi, je suis au bal. Mais il fait attaquer, il fait un affaire de quitter Jérusalem. Moi, d'ailleurs, clocro, mais il y a d'ailleurs clocro, faut qu'à date toi là, on est ici. Mais moi, t'es moi, bal quitter attaquer. Allez, sini, à me attaquer. Mais allez, sini, on a attaqué à ma jibo. Ni Allah sona. Inch'Allah. OK, fomba antesega baro insigi kufuga wilika soro namanda do vichère la anga ministry poraka communiquer do ka odongo vichère ka afora ko fomna na bla fangum talo plus talendo amena depuis avril mais okuntika bateau c'est ça yalla ma ama sigiri mais dona na tola pour que peru ka sika bateau bon anye a me conseil des ministres spécial là mais andi ma fa ko la ama fa ne foma jigima fa de n'était de mon gars musala kalade mona piru fora ou te ka lawala direction no sigilente piri lawala le kama be direction no sigilente piri batoni kama wa be ale be munai ni ngal gele ale be mundi line mesure forte kune comme te ka lawala mo nga lawala ba wuli ka bo place la yoro mo mere ne ta do bilay ne ta do Direction nationale de la concurrence. On m'a parlé de quoi? Mais qui m'a bien ingéla kono. Et commerçant do ben non. Afra ko kanim prike. Et mo la wala mais mika commerçant ba qui ka papier me la été ferere ke malla. Été ferere ke malla. Parce que nous il est musu mataka mo bulu. Ko pate ko commerçant do. Pour me ka jamana turu de bo ambe anga subvention ne ke ko do ka ta minenta o fene subvention me ke o mineme fere jamana de o magala la. Donc ni directeur na promotora ni wulilla aki jore na mi jo ka ko kanyema ante ma musalaka malikura ko la de parce que jamana beki jo joro la aki mi me ka président joro ke e mi directeur e joro ke e mi wasade e joro ke e mi platina beki tage commerçant notere direction nationale de la concurrence de nodo parce que moi mo chika boutique datu ka patente mina la flo ngo ke ban parce que kiero vie cherte c'est le monde même qui est cher. Ah bon? Parce qu'on fait des banabaradima. Aïe ni sambi ça va inque. Mi mana wuli fleni galama. Ah nous sommes les démocrates. Aïe 30 ans. Alsa obekata maloto lele sa kene mobeka do ka jamana la. 30 ans office du Niger 1,800,000 hectares. Oblale me amase ko sine. 30 ans abaka Maroc karoti. Maroc ni muruba de sang. O jamana kelen alsa ko vous êtes des démocrates. Ça c'est quel démocrate? Ça c'est des destructeurs, ce ne sont pas des démocrates.
jamanadenw mago bɛ mun na jamana mɔgɔ quel est l'effet de la démocratie c'est de poser des actions en haut et que ces actions seront senties en bas i ye waleya min ta miirina min b'i la sanfɛ o miirina tɔnɔ kan ka ye duguma démocratie mɔgɔw bɛ taa école la o denw bɛ bɔ o tɛ baara sɔrɔ démocratie sariya foyi tɛ boli a ɲɛ kan démocratie baara tɛ sɔrɔ démocratie kɛnɛya tɛ yen démocratie sarasu tɛ armée tɛ yen o mun démocratie an kan ka maloya ni nin ye maloya ko ye sinon diɲɛ ka gɛlɛn mais ni Mali yɛrɛ tun ye baara kɛ ka sɛnɛ kɛ yan an bɛ ka taa malo ni fɛn minnu san a bɛ kɛ yan donc il faut que directeur national de la concurrence a ka wuli ka jɔ n'a pogotora na a ka wuli a k'i jɔ parce que n'an ye an b'a fɔ ko direction mais an b'ale ta tɔgɔ ma kun min na parce que e de ye terrain kunkolo ye parce que Mali la n'i ye ɲɛmɔgɔya dir'i ma n'i m'i jɔ duguma mɔgɔw b'a tiɲɛ dɛ parce que n'a y'a fɔ ko ko tɛ lawaleya mun na an b'a fɔ k'ale parce que e de kan k'i duguma mɔgɔw la kɔlɔsi baara kɛcogo ɲuman na il faut le résultat du travail a ka ye de donc n'u ye commerçant mun minɛ jamana ka subvention dira e ma prix min fɔra e m'a kɛ u k'a ka boutique datugu u ka licence minɛ a la et puis il faut que an ka bɔ monopole ko de kɔnɔ quoi k'a fɔ ko karisa de kan ka don n'a ye karisa man ka don n'a ye u ka kɛnɛ labila bɛɛ ye bɛɛ ka don n'a ye bɛɛ i bɔra n'a ye kɔrɔn fɛ i bɔra n'a ye tilebin fɛ a ye na n'a ye maintenant o la il faut que l'agence malienne de la sécurité alimentaire o fɛnɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la pour que balo kuntan kana don Mali kɔnɔ donc kun ye mun ye u ka wuli u ka don dɔw yɛrɛ y'an wele k'u bɛ numéro wele ko numéro tɛ taa mais numéro di kun n'a tɛ taa o kumana jɔn bɛ jɔn nɛgɛ jamana ko la o kɔni o kɛlɛ normalement n'a kun numéro kun bɛ ka kɛ butikitigini min bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ i ka cahier b'a bolo k'a ye juru don i la a dénoncé parce que a ka juru bɛ la o tiɲɛ mais juru bɛ sara de o n'a gɛlɛyara cogo o don la i bɛna juru sara o de kama refondation ye jamana fɛnɛ mana fɔ ko ka baara kɛ mun na an ka baara kɛ o kan bɛɛ k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ ni jamana ko ni prix ni o de kan ka kɛ ni jamana yɛrɛ ma se k'a ka prix bato jɔn b'a bato e yɛrɛ min tɔgɔ ko fanga tigi e yɛrɛ ka prix dɔ kɛ dɔ bɛ k'o kɔ sago o kumana fanga min bɛ bolo mun de don cɛ fanga mana su fɛ quoi a nana tilegan fɛ de n'a bɛnkɛra mun kan a ka lawaleya o de y'an ka Mali kura ye sinon k'a fɔ k'an bɛnna nin kan a bɛ papier k'a tɛ appliquer duguma o tɛ Mali kura ye dɛ donc directeur a ka wuli comme déjà conseil des ministres ma décision ta contre lui i bɛ taa sɔrɔ a ye argument dɔw fɛngɛ mun bɛ yen mais argument wɛrɛ tɛ faamuya bilen dɛ a ka nin baara tɔ lase a ka wuli a k'a ka cɛdenw lawuli u kana contrat di k'a ye pour que a ka nin ko tɔ tɔgɔ duman ta a bɛ se ka kɛ baara taabolo kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen a m'o faamuya maintenant sisan on l'interpelle yanni an ka taa ka ministre ma fɔlɔ parce que c'est et je dis en tant que membre du conseil national de transition mais k'a fɔ wasadenya de fɛ dɛ a ka wuli a ka baara in k'a ɲɛma parce que contrôle bɛ se ka taa yɛrɛ ma mɔgɔ ci tɛ wasaden ka contrôle kɔfɛ wasaden bɛɛ bɛ se ka taa baara bɛɛ contrôler i bɛ investigation parlementaire kɛ ka taa lajɛ mais an ye jatiw de minɛ baara in tɛ ka kɛ de donc n'a tɛ ka kɛ yanni an ka se ɲɔgɔn wele ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma a k'a ka baara tɔ kɛ n'a bɛ ka baara kɛ an b'a dɛmɛ n'i y'a dɛsɛra yɔrɔ min na n'a min kan k'a ka ministre ye an b'a dɛmɛ ministre k'o kɛ ni ministre se ka kɛ an b'a ɲɛfɔ président ɲɛna président u dɛmɛ u ka nin kɛ n'a mago bɛ cɛdenw de la pour que ka minnu bɛ ka feere dayɛlɛ a k'a fɔ an b'a fɔ ka mɔgɔw mobiliser ka d'a ma minnu bɛ ka prix dɔ di min ma mun t'a prix ye u ka dankari k'u la parce que nin fɛnɛ criminel de ye on est en train de subventionner jamana bɛ ka jɛ wari dɔw kɔ ko ka fɛn di aw ma prix la dɔ bɛ taa yɛlɛ o kan cogo di a ka gɛlɛn. Donc le monde est cher, mais Malita to kera muni, fanga de tiki jo a joro la. Wa fanga kalfara muna, ça c'est la direction nationale de la concurrence. Aka jo a joro la. Aka ka chede un chi, wa kontarandi kai, wa kula koloshi, wa buti wa papier ni noro. Aka ye buti beda la, ni tsongani. Alimentation ni fait on ka bela koloshi. Mumbe bo an fait on ka la koloshi. Parce que jamana denw nous dara fanga la fanga ka ni baraka ba ni me dobo kuma do law donc vie chère mon frère bien yɛrɛ de ka gɛlɛn mais an fɛnɛ bɛnna mun kan o fɛnɛ ka to ko la waleya a nɔ la sinon essence tɛ nin yan o prix dɔnnen tɛ
Ni taara essence pompe a fɔra e ɲɛna ko 120 bien 170 e ka taa fɔ k'e y'o litre sa 100 i y'a sa i yɛrɛ de ye sinon mɔgɔ m'i ci o la o munna e b'o sa o la essence dun prix dadɔnnen don donc il est temps maliyɛnw fana u ka dénonciation kɛ u kana fɔ ko kaye b'i bolo butigitigi fɛ yen butigitigi ka juru b'an bɛɛ la awɔ a bɛɛ bɛɛ la i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i ka kayeni bɛ yen i bɛ dɔ sara o y'an yɛrɛ taabolo ye mais kayeni ye tiɲɛ ye mais ka e yɛrɛ coro e tɛna se ka bɔ nɔgɔ la o fana man ɲi dɛ e que gɛlɛya mana kɛ an fana k'an ka duntaw jateminɛ n'i bɛ sɛ de dun ni gɛlɛya nana ni sɛ kelen don a kɛ kilancɛ ye n'i bɛ kilancɛ de dun ni kari tɛ sɔrɔ o bɛ jɛgɛ min sɔrɔ to k'i ka na la. Ouais. Mais sisan e ko ko mɔgɔ ka cɛdenw bila ka taa u ka taa contrôle kɛ yala o cɛdenw dɔw mɔgɔ fana man bila u kɔ minnu fana b'u contrôler o. Ouais, ne bɛ k'o de fɛ. Parce que n y'a delila k'a dɔn impôt la impôt mɔgɔ yɔrɔw bɛ taa contrôle la mais i b'a ye à chaque fois maa minnu bɛ taa sɔrɔsi kelen kelen bɛ tugu u kɔ. Ouais. Mais o kun tɛ kɛ fɔlɔ mais sisan n'o ye o kɛra. Ouais, mais o de kan ka kɛ o. c'est-à-dire an bɛ ka jamana baara kɛ mun ye. Non seulement mɔgɔ min bɛ ka taa baara kɛ sɔrɔdasiw bilakun a kɔ c'est 3 objectifs sɔrɔdasiw bilakun c'est pour sa propre sécurité parce que ale bɛ ka taa baara mun kɛ ni sɔrɔdasiw ma bila a nɔfɛ a tɛ sécuriser an yɛrɛ o laɲini kɛ o filanan c'est pour que fɛnɛ sɔrɔdasiw ka kɛ seere ye baara in bɛ ka kɛ taabolo min na sabanan c'est pour que mɔgɔw k'a dɔn ko n'i y'a ye sɔrɔdasikɛ bɛ ka tugu nin kɔ jamana ka nafolo lakana yɔrɔ de don. Donc nin bɛɛ de la parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ kulonkɛ na mais Musa ta na a kun tɛ ci la ka kulonkɛ ninnu na o ninnu kun ka jugu ni bere wuruju bien bere wɛrɛ ye mais mun y'a kɛ bi parce que bɛɛ kɛra natamɔgɔ ye e yɛrɛ bɛ taa bila min na e bɛ taa négocier o bɛ dɔɔnin d'e ma e bɛ b'o la cɛ an ka bɔ o la sa a bɛ état la perdu de fɛn min na y'an tilen an bɛ wari min sɔrɔ o ka ca n'an gɔlɔnin ye n'i tilen i bɛ min sɔrɔ o ka ca i gɔlɔnin ye parce que n'i tilen i bɛ wari min sɔrɔ i halala don n'i tilen i bɛ wari min sɔrɔ a b'i nafa n'i tilen a bɛ dɔ fara i jɔyɔrɔ kan wa ne y'i tilen a bɛ wari don jamana fana kɔnɔ. honorable Fɔnba est-ce que o ta fana tɛ la ka mɔgɔ fana dilan ka bila o sira de kan tuguni État tɛ ka mɔgɔ fana dilan ka bila sonyani sira de kan parce que sara non n bɛ mun f'i ɲɛna o an fana sara man dɔgɔ ka se o bɛɛ ma dɛ caman kɛra sarako la caman kɛra sarako la mais halisa dɔ bɛ se ka fara sara kan moi je suis de minnu b'a fɔ ko il faut sauver l'intégrité physique du personnel qui travaille c'est-à-dire n'i y'a dan ne ma bi hali k'i ka taxi i bɛ taxi min di ko k'a louer a chauffeur kɛ sara man ka jigin 15,000 wɔɔrɔ kalo la i kan ka don fɛnɛ INPS la parce que denbayatigi de don parce que n'e m'o kɛ a b'i ka taxi boli fo k'a bien ban pewu au moins e y'i ka taxi tigi sara recette kɔfɛ kalo la e bɛ 15,000 d'a ma ou bien 20,000 mais i taara don INPS fɛnɛ la a ye ka baara bila a m'e ka baara bila ni INPS bɛ continuer n'a kɔrɔla a bɛ taa retraite la a bɛ mun de tiɲɛ et que o la État fana bɛ se ka plaider vignette minnu bɛ taa san kɔnɔ taxiw la ka hali o bin nafa tɛ vignette la o on a des manières pour compenser tout ça an bɛ dɔ fara dɔrɔn essence État bɛ 35,000 francs sɔrɔ par litre d'essence an b'o kɛ 65 francs par litre d'essence o bɛ di jamana ma maintenant a bɛ fɔ ko ka vignette bin mais taxi tigi fana a ka pièce ninnu o bɛ nɔgɔya donc taxi fana a bɛ norme bɛ k'a la kɛrɛ dɔw fana bɛ fixé donc taxitigi bɛ ka baara kɛ ale bɛ dɔ sɔrɔ e fana bɛ dɔɔnin sɔrɔ mais ne ko ko taxitigi sara ye kalo la 6,000 ou bien 10,000 a bɛ ka taxi bien couler yanni ka kalo sa bon de la même manière anw bɛ minnu bɛ société de gardiennage ninnu e k'u sara lajɛ a dɔw sara tɛ tɛmɛ 8,000 10,000 ka kalo la mais e bɛ taa wari joli minɛ olu tɔgɔ la k'i t'olu ka baara kɛ i ni ala cɛ denbayatigi k'a bɛ société de gardiennage la o de bɛ ka e la kɔlɔsi o de bɛ k'e ni la kɔlɔsi o sara tɛ 20,000 bɔ cɛ an ka jateminɛ dɛ o tɛ État fana ye dɛ mais l'État peut s'impliquer pour que a bɛ mɔgɔ minnu bila nin baara la wari minnu bɛ d'aw ma o fana ka sara cogo ɲuman na ka contrat ɲɛnamaw fana signer n'u ye e regarde minnu bɛ pompier baara la u bɛ ka sara cogo jumɛn na u bɛ tile ban baara la a dɔw bɛ baara min da i kan hali n'i ka denbaya tɛ mais u sara lajɛ
tɛ k'i impliqué o bɛɛ la o mais nin bɛɛ bɛ dépend bonne organisation de don jamana kɔnɔ mais n'i y'a fɔ a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka dɔ dɛmɛ manœuvre tɛ nin ya fonctionnaire an bɛ wuli a ye dɔ fara an sara kan a y'a ci na mais joli bɛ fara manœuvre ta kan fo n'a yɛrɛ k'a tɛ baara kɛ ko fo ne ye nin di yan mais est-ce que hali jamana kɔnɔ an b'an ka fɔ ko manœuvre sara fɛnɛ taara nin na wa mɔgɔ kana manœuvre sara ka jigin dugu ma baarakɛden minnu b'an bolo an ka so sisan dɔw b'a ko ka 3000 d'u ma c'est vrai an ka 3000 d'u ma o ye tiɲɛ an ka kɛ u bɛ dumuni min k'i fɛ yen kalo la o ka bɛn 4000 ma sa ou bien 5000 maintenant n'an ye 4000 fara 3000 o bɛ dumuni min k'i fɛ yen mais tout inscrit INPS la kɛ n'o ye kɛ i ko wari sara INPS la wala n'a t'e fɛ yen hali n'a taara mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen n'a ye wagati kɛ o baarakɛdenya la n'a fɛnɛ kɔrɔla a b'o fɛnɛ tɔnɔ sɔrɔ tu vois que c'est tellement facile bɛɛ ka lafiya jamana kɔnɔ mais il suffit seulement i ka idée ɲumanw de sɔrɔ i k'a dɔn ko bɛɛ mago bɛ jamana taaɲɛ la mais minnu bɛ wuluwulu bɔ o lajɛ an bɛ joli d'u ma n'u nana hali n'u ko ko 2000 an b'a tɛrɛmɛ mais alors que a bɛ ka wuluwulu min bɔ o wuluwulu yɛrɛ nɔgɔ gansan bɛ se k'a faga an somɔgɔ minnu bɛ o baara kɛ farajɛ la o bɛ sara joli mais olu o baara min bɛ kɛ anw fɛ yan anw tɛ olu de sara ka ɲɛ olu de ye malangolo ye alors que a bɛ balo o de la wuluwulubɔla fana bɛ balo de la bobɔla bɛ balo de mais tiɲɛ fanga nin bɛɛ de paramètre ta ni jamana ye nin bɛɛ de paramètre intégré a bɛ fɔ de ma sa ko an commencera ka développer mais k'an to injustice sociale kɔnɔ bɛɛ bɛ ka miiri yɛrɛ la e tiɲɛ min na e ka sira t'o la ne ye chauffeur ta o tɛ sara ka ɲɛ e ka baarakɛla tɛ sara ka ɲɛ mɔgɔ min bɛ k'e ka cuisine kɛ a bɛ se k'i faga o tɛ sara ka ɲɛ min bɛ mobili boli ni e ye dɔw yɛrɛ bɛ mobili personnel ta à peu près 40 000 francs 30 000 maximum 50 000 ko o k'e ka mobili boli ka ɲɛ ko k'a ka denbaya balo e yɛrɛ ni ala cɛ hali ni e don e bɛ se k'a kɛ yan bon bɛɛ kɛra jagoya chauffeur ye alors que dɔw fana de ka baara don permis tali ye tiɲɛ c'est vrai c'est pour que i ka mobili conduire mais permis tali tɛ kɛ chauffeur ye o non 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 chauffeur fana bɛ kalan de bon caman fana ye permis dɔrɔn ta parce que ni chauffeur fɔlɔ la ni tun bɛ kɛ chauffeur ye i bɛ taa daminɛ mécanicien de la pour que panne fitinin minnu bɛ kɛ mobili la hali ni bɛ ka boli i b'o dɔn fɛn dɔw bɛ i b'olu kɛ mais bi dɔw bɛ taa dɔrɔn u bɛ permis ta dɔrɔn u bɛ se ka taa f'u yɛrɛ ma k'u déclarer ko ils sont chauffeurs alors que chauffeur fana ni bonya de ka kan an ni m'olu de bolo mais bi n'an bɛ taa mission na chauffeur de sara ka dɔgɔ alors que e bɛ sunɔgɔ k'i to chauffeur kun n'a y'a a bɛ t'i di fagali ma président bɛ don chauffeur de kun ministre bɛ don chauffeur kun mais o chauffeur saralen tɛ olu de dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ c'est à dire n'an ma ninnu de jateminɛ jamana kɔnɔ an bɛ fɛn fɛn la a bɛ gɛlɛya quoi donc c'est pour te dire que i ye kan minnu fɔ sara ka kan ka caya mais n'an bɛ sarako fɔ an k'a lajɛ bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ a kana kɛ k'a daja couche dɔ la ka dɔ to sinon hali n'a y'an fonctionnaire bɛɛ sara kalo kalo 2 millions ni jamanaden tɔw bɛ tɔɲɔli la 2 millions tɛ nafa ɲa de mais ni bɛɛ bɛ ka dɔ sɔrɔ bɛɛ bɛ a bɛ fɔ bɛɛ la wa mɔgɔ tɛna maloya baara la ni dɔ bɛ sɔrɔ baara bɛɛ la jɔnni bɛ maloya baara la donc c'est un peu ça quoi voilà ok n ka jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la ni dakuɲɛ kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ ka fara a kan kuma kuncɛ min bɛ n bolo dɔrɔn n bɛ segin a kan constitution kura min ni an bɛna a don ba la u ka jateminɛ kɛ a la kosɛbɛ le portefeuille du ministre de la défense chargé des forces armées et de sécurité u k'a sɛbɛn an ka constitution kɔnɔ a kana kɛ mɔgɔ mɔgɔ mana fanga ta ka kɛ sarasu de ye coup d'état constitutionnel n'o ye k'i to fanga la e yɛrɛ k'i institution ɲagami ɲagami k'i jagoya cogo fanga la n'i y'a kɛ i k'a minɛ u k'a sɛbɛn an ka constitution kɔnɔ ko k'a bɔ a la coup d'état militaire o ka interdit mais a ka sɛbɛn a kɔnɔ ko sarasu a bɛ kan an ka nafolo lakana k'anw yɛrɛ lakana ka jamana lakana c'est-à-dire le rôle des forces armées et de sécurité c'est de protéger les biens de l'État l'État lui-même et les personnes de l'État comme ça n'i nana k'i bɛ démocratie la n'i y'an ka faso nafolo tiɲɛ min bɛ ministre de la défense la a b'i dɛrɛ ka taa n'i ye wo la an bɛ élection kura kɛ transition tɛ kɛ bilen an bɛ élection kura kɛ k'e nɔrɔbila kɛ coup d'état forcé non coup d'état to yo n'i bɛ fanga la fanga kɔnɔ e bɛ ka faso ka nafolo tiɲɛ sarasiw min bɛ yen nɔ a b'i dɛrɛ k'i bɔ fanga la parce que n'a ma e bɔ fanga la n'e ye jamana ka nafolo tiɲɛ hali armée tɛna k'an bolo bilen
et que meeting nga kuma kan organe unique de gestion des élections ni atu me fait de histoire là avec tuga mina ni té jamanadenw bena ka muna assise nationale la constitution kura la organe unique de gestion a ka malika institution do abana ke institution munu be do akono ubu kale nu islam ubu kale qur'an kan ni chrétien do bu kale bible kan ni boli tigu do bu kale boli kan et que oluka élection organisée ou élection résultat proclamé ou ko occuper parti politique là ou occuper association là ola no sera ka kew atmi ka démissionner na fa même malable nyama foko président a démissionné parce que ko ki dabna do élection là mais ne date do ala do nunu de u kale ko lu ba ke ganya kino na ma keti atmi présenter ou be galonda là n'a y présenté n'a pas sur wa ko no kaya dawa kama ga fanga da yere ma na mi présenté fene na y mo do la présenté wa ko ka suru la ku y fanga da ma mais kinya pour que ka bo bela de a to organiser iniki ka organiser bay ay kele ka o de kama ay kele ka o de kama no kera bo kuma chaman bay be boy kuma be boy 600 organe unique de gestion c'est une institution, c'est pas une loi. Maintenant, président fait constitution croix, président a tout fanga la ka gain. A gain abo fanga la. C'est-à-dire na ma million ça va des président ti. Ni ma million flako ku ti fait ni pétition e ka fanga bla. Wa ka fanga di wata blo mo fene ki gain abo fanga la. Wa ka fanga di wata de ma ni ministre so mitiki. Parce que anya fo ko ka primature ko boy na fa fo était primature là. Primature ka boy. Cour constitutionnel ka boy, conseil économique et social au ka boy, haute cour de la justice au boy, cour de comptes yere kana créer, eji doron ka créer ni duru na fa foita la. Primature ko e France ka ko glanen doron ni kal do nga war la doron, pour ya ka mo do soro bi metu ka barake, allu be président soso, ka anda do kuma chamana ko na ere tara, ki ka projet kan, premier ministre ko kuma membola. Na ka projet ira na doron. Donc encore ni président ka ministre sigi, au ministre nunu. Ou kana fola ni député ma voter au teta. Parce que comment l'homme malangolon de Otakolu, t'as aucun ministre qui a le compta. Maintenant, il faut que les députés votent de confiance des gars. Ou les députés nous faisaient, ou faisaient coup calé, coup de jamana jampa. Beka calé de. Ni moi banane calé li mare koro de bikono. Et non, et député sera bedima, indemnité bedima. Ego keti calé qui gana jamana jampa. Ou manabe munela. Na kunya kana loi d'État. Ka jamana jampa. Et puis quand on doit là, on me waro juruta. A juru kana tani assemblée maçon folo ni député maçon. Na mena juruta France fait ou bien na mena juruta FMI fait. Ou quand on a dit député ma folo. Nous le quoi juruta ta juru kana ta. Aga ça ta juruta ko ka ratifier. Juru ele kana tani parlement maçon mene. Wa kado en constitution kono la confiscation des biens sans logement, sans jugement plutôt. Jamana ere ka jamara da ere ma ki ka bien mine ka ta e ka so jugement make. Ibo na fa don. O ba to magistrat be mo ko no fa ka ble ki yu ka bien mine. Abe magistrat sauver, abe jamana fene sauver. Na ya so magistrat do clénité. Donc nous fait damado. Ni me fait kolu fo parce que na intérêt ka nunu do bala meti nga kuma kan mali mo te primature la am mo te cour constitutionnel la be se ga do cour suprême ngono ka ke section be contentieux électoral ke ani constitutionnalité ke haute cour de justice am mo tala au conseil des collectivités am mo tala blomba flana mo be siki no be ke shabe ki yere sura kono ani fengo obo barake au conseil des collectivités qu'on fait boire donc blomba kele mbo flabe ni rota maintenant cour des comptes amogotala anga contrôle ke ni kale kabakite jamana chuen femere jmembi et que ka te banga constitution no ni ka war dunta te na 50 millions ay ka joki fa aw 50 millions ni odundro ka joki fa maintenant ka jamara di fene jamana ma ni 50 électeurs no sira ka fara nyama ka saria dota o saria o ka ta assemblée la pour que mirika kaka parce que nous ne jamana bonno wala o ka jamara di akara akara ni akara mo na ya ye ko wata blo saria dota saria mi man ko o saria
k'o fɛnɛ ka mɔgɔ dɔ permettre o k'o ta ka baara kɛ ni o ye pour que o ka se k'i porte plainte don k'ale ma sɔn ni ma k'a bɛ jamana sɔsɔ wa Cour suprême ka siège a kan. Donc voilà un peu ni fin damadɔ peut-être donna nata an bɛ kuma ni Inch'Allah a diyara n ye ne yɛrɛ kuma na o de f'i ye donna nataw la a ka projet de loi a kun ye projet dɔ fɛ manifeste b'an bolo awɔ an ye projet de constitution kɛ k'o ban wa an ka projet de société fɛnɛ bɛ yen a bɛɛ de b'an bolo projet de société de ko don n bɛ fɛ k'o de fɔ donna nataw la an bɛna sigi ka n'o ko la ni Alahu taala sɔnna ma émission sigi o kan k'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ an ye min sɔrɔ ka da tulo kan bi o de ye nin a kan bɛn don wɛrɛ Inch'Allah.